Neti sanfɛ Bamako 24. Nanga kunnafoni ye Bamanankana. An balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jije Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasatuma bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛ dɔ ye juma ye bato fɛn min kan fɛ a bɛɛ lajɛlen minɛba ye masaramani Ala kan ka bato kelen bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma o bɛnnen bɛ nazarasan kalo 5nan mɛ kalo dɔ bi o tile 14 de ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye selijini kalo bi o tile 3 ye jate la san kalo 10 de don hijira san 1442 san dugu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ sunkalo seli o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra an ka jamana kɔnɔ na araba dɔw selila kunungo kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la min ye ka dɔ ka fɔ wulikɛjɔ kɛbaw olu y'u kunda tomi a ka kunungo a ko kɛra cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an balaka dɔ min ye ka dɔ ka fɔ yirimajɔkaw fɛ yen dɔ nana yɛrɛ kɛ ka dɔ ka fɔ ale kɛrɛfɛba ye ka taa n'a den ye o ko kɛra cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la sikafɔw bɛ sen an ka jamana kɔnɔ na bi na wulikɛjɔ bɛ se ka kɛ cogo min na furancɛla fanga maa ɲɛmaw ka se u ni fasodenw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waati kofɔlen ka se ka baaraw kɛ ka bɛn n'o ye ko bɛ cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi o kɔfɛ ka samɛsamɛw kɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la aw ka to a ka radio kɛrɛfɛ dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya san marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min bɛ wele ko Tomiya kunungo wulikɛjɔ kɛbaa dɔw de ye nɛgɛ kanɲɛ 8 waatiw la ka wulikɛjɔ ta ni ka na firi an b'a ladan k'a fɔ an ka lakana tigilamaw u tun b'olu nɔfɛ o y'a sɔrɔ ka kɔn ye kunnafoni na ko sigidalamaw kɔni ye kunnafoni caman di Mali lakana tigilamaw ma ka yɛrɛ ka fulu kɔni ɲɛmɛ maaw la kabini sufɛla fɛ u dandu la lakana tigilamaw ye wulikɛjɔ bɛɛ lajɛlen kɛ a ko senfɛ a kɛra tuɲɔgɔn na ye a tuɲɔgɔn na senfɛ a yirala k'a fɔ jadiwala tigilama minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu ŋaniya tun don minɛnjuguw tun b'u bolo n'o dɔw ye ka dɔn k'a fɔ motow ani minɛnw ka taa se min ye mobili dɔw ye kunnafoni carilen kɔfɛ an ka lakana tigilamaw ye wulikɛjɔ bɛɛ lajɛlen k'a ko senfɛ a tuɲɔgɔn na senfɛ maa 9 de n'i tora kunnafoni na o maa 9 na ko maa 8 jadiwala kɛbaa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu tun b'a fɛ ka walajugu ta ka ɲɛsin an ka lakana tigilamaw ma k'u yɛrɛ la maa 8 de n'i tor'u la k'a ko senfɛ an ka jamana lakanaba kelen k'o n'i tora ko senfɛ nka maa bɛ se ka fɛn min fɔ an ka lakana tigilamaw kɔni ye wulikɛjɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka u ka fɛn caman bɛ yen ni k'olu bɛ sɔrɔ ka tila k'a yira k'a fɔ n'Ala sɔnna ma u tɔ fɛn fɛn bɛ yen ni Ala sɔnna ma ni mara ninnu kɔnɔ ko bɛ wulikɛjɔ kɛ ka fusiri o bɛɛ lajɛlen ka waleyajugu dan na kuma min na ne nin kɛra Sangaw ka gouverneur ale taara kɛnɛ kan ka taa ka dɔn k'a fɔ Tomiyakaw fɛ ka taa ɲɛda kɛnɛ kan ka taa an ka jamana lakanabaw ka t'u timinanja ka yir'u la k'a fɔ ni Ala sɔnna ma hali bi ka kuwa ni ɲɛkulu tun ye wulikɛjɔw kɛ ka kunnafoni di dugulamaw ma fiɲɛ siraw sanfɛla n'o ye radiow ye ka yɛrɛ k'a fɔ n'u sigara fɛn fɛn na u ka kunnafoni cari ko maa bɛ se k'a fɔ ko nin kɛra o nafa de ye kunnafonidilaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ k'o foli ta k'o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka yɛrɛ k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛ fɛn fɛn sigi sen kan hali bi Mali ka ɲɛtaa bɛ sabati sira o sira fɛ ni Ala sɔnna ma k'u bɛna o baaraw sigi sen kan walajugu kɛbaa minnu bɛ kɛ nin walajugu ta ka ɲɛsin an ka maraw ma ka se k'u daga bɔ an ka jamana da la an bɛ dugawu de kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ diɲɛ sen naani ka kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ na fɔcogo la o ye MINUSMA de ye diɲɛ tɔnba ka welewelema da kan e ka dɔn u y'o bɔ kɛnɛ kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Gawo marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min bɛ wele ko Telihama ko n'i y'o yɔrɔ in jateminɛ an b'a lɔn k'a fɔ o bɛ an Sɔngɔ marabolo kɔnɔ na kabini 2012 waatiw la wulikɛjɔ minnu tun kɛra an ka jamana kɔnɔ na ko kabini o waati nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na ko sariya tigilamaw de ye baara kɛ n'o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka wulikɛjɔ kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ u bɛ sariya bolo maaw kan ka maaw tɛgɛ tigɛ walima ka maaw sen tigɛ o baara min tun bɛ yen kabini k'a dɔn k'a fɔ 2012 waati la an b'a lɔn k'a fɔ ni diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen y'a kɔn ko nin kalo in kɔnɔna na ko kura k'i k'a dɔn ko marifatigi dɔw tilala ka tila k'o baara kɛ k'o ye sariya de olu b'u ka sariya boli o sendigɛni bolotigɛ min k'u y'o baaraw kɛ wa o kɔfɛ ko maa dɔw minɛnen b'u fɛ tuguni kunnafoniw na k'u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka sariya bolo olu kan n'o ye jadiwala tigilamaw ye o min kɛlen filɛ diɲɛ tɔnba ka bolofara min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana cogo la
olu ye wele kan bila ka fu fɛn min fɔ ni wale minnu filɛ nin ka kɔnɛ don a ti bɛn u bɛ fɛn min f'u ye ka buna adamadenw lajaba walima k'a fɔ k'u bɛ sariya dɔw boli buna adamadenw nka minnu bɛ yen n'a bɛ taa dangari adamaden ka adamadenya la u tɛ jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini u bɛ diɲɛmaa wele ka wele bila maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u b'a la ka nin baara in kɛ u ka fɛɛrɛ bali tigɛ nin baara ninnu fu u bɛ se ka sira dan na cogo min na ko ni ala sɔnna ma u tɛna sigi bilen u bɛna wulikɛjɔw kɛ hali bi maa minnu b'a la ka nin baara ninnu kɛ ka wulikɛjɔ kɛ ka sariya bolo kan ko ni ala sɔnna ma ko baaraw bɛna sigi sengaw fɛ an bɛ dugawu de kɛ ni kumakan minnu bɛ senna bi fɛn min ka don ka fɔ an ka jamana basigi ni lafiya o bɛ sabati sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ Goodluck Jonathan o ye Nizeriyakaw ka jamana kuntigi kɔrɔ ye ale min sugandilen bɛ k'ale kɛ cɛfɔ ni kanbɛn wulikɛjɔ kɛrɛnkɛrɛnlen CEDEAO jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnen ka wulikɛjɔ kɛ ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya olu sabati b'a la an b'a ladan k'a fɔ a tun b'an ka jamana kɔnɔna na yan o lajɛrɛ min n'i y'a sɔrɔ n'o kun tɛ dɔ ye dɛ ka fɛɛrɛ balalen tigɛ min ye ka dɔn k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya an ka jamana kɔnɔna na fɛn min ye wulikɛjɔ min bɛ yen furanjɛla fanga ma ɲɛmaaw ka se ka wulikɛjɔ kɛ ka n'u jateminɛ kabini baara min n'a kalifar'u ma baara in bɛ cogo jumɛn de la mun ni mun de kan ka kɛ jamana ka siratigɛ jɛlen kelen minɛ na ni kun de tun y'o ye an b'a ladan k'a fɔ nani ninnu sen fɛ ani ka dɔn k'a fɔ an ka maa ɲɛmaa caman bɛ olu kumana furanjɛla fanga maa ɲɛmaaw b'o la duguden tɔn ka taa se dugu maa ɲɛmaaw fiye ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ sigibaa fɔlɔw fo ka taa bila an ka diinɛ maa ɲɛmaaw diinɛtigiw la politiki tɔnw ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye a y'a yɛrɛ k'a fɔ fɛn bɛɛ bi n'o ye furanjɛla fanga fɛn bɛ fɔ olu ye o ye ka dɔn hali bi u ka wulikɛjɔ kɛ baara min kalifalen b'u ma ka se k'o baara kɔni ka sama ka s'a dan na o kɔfɛ jamanadenw an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an tɛgɛ da takurunda kelen na u bɛ fɛn min kɔni fɔ o ye gɛlɛya fɛn o fɛn n'o kɛra ka dɔn k'a fɔ kalata tɛmɛnenw na u kana sɔn u ka kɛ dɛ wa furanjɛla fanga ka baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan kalata in bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na cogo min na k'o sɔrɔ kɛ ko Mali ye gɛlɛya caman sɔrɔ n'o de worola jamana kuntigi kɔrɔ ka fanga dafiri la k'a bɛɛ kɛra kalafili gɛlɛyaw de ye u ka fɛɛrɛ balalen tigɛ o ɲɔgɔn de kana kɛ bilen olu tɛ se k'u sigi bilen ka Mali lajɛ k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ taa kɔnɔna na min bɛ se ka fasodenw bila ɲɔgɔn na k'u ɲɛnagɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan u bɛ fɛn min fɔ CEDEAO ka wulikɛjɔ bɛɛ lajɛlen tɛ dɔ yɛrɛ ka fu siraw dan na u bɛ fɛn min fara o bɛɛ lajɛlen kan wulikɛjɔ ka se ka kɛ an ka jamana furanjɛla fanga maa ɲɛmaaw fɛ bi waati minnu kofɔlen bɛ u ni fasodenw ka bɛn joona joona waati tɔ ban can ka ban kɛtaw la fanbamakɛw la u ni fasodenw ka fara ɲɔgɔn kan joona kulukɛrɛnkɛrɛnlen minnu bɛ yen n'olu sigilen bɛ bi u ka fɛɛrɛ balalen tigɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni min bɛ se ka kɛ o ka kɛ an ka jamana sariya sunba falenni o ye ka dɔn k'a fɔ ye min bɛ yen n'a ɲininen bɛ kosɛbɛ n'a sɔrɔ ko kow kɛli o bɛna kɛ cogo jumɛn de la ko nin bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan ni maaw sigira ka bɛn kan kelen kan a dɔ bɛ dɔ la ko basigi ni lafiya ko de bɛ kɛ sababu ye ka se ka na n'o ye k'u k'u timinanja o baara fɛ basigi ni lafiya o bɛ se ka an ka jamana sɔrɔ cogo min na u y'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛ furanjɛla fanga maa ɲɛmaaw fo fɛn min na e k'a dɔn kuma min fɔra u bɛɛ ka dɔn k'a fɔ kan min kan o ye waati min bɛ n'o kɔni fɔra tiɲɛ ala ka kan maa ɲɛmaaw sigilen bɛ k'a fɔ ko baaraw bɛna kuncɛ ka bɛn n'o ye hali ni kɛta bɛ ma se ka kɛ minnu kan ka se ka kɛ n'o ye fangamaw ye ko baaraw bɛna sigi sengaw fɛ u bɛ foli ta ka ne ka ɲɛ sumaw la ka tila o kɔfɛ u ka fara fasodenw ka bala yɛlɛ k'i tɛgɛ da takuruna kelen na sanko basigi ni lafiya bɛ se ka jamana in sɔrɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ a fɔra cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ sunkalo seli min ka dɔn k'a fɔ seli ɲini o kɛra an ka jamana kalo yira n'o kalo yira o ye kalo kunjɛlen tile 29 o de sunna an b'a ladan k'a fɔ dugusajɛ o bɛ bɛn araba ma o kɛra seli tile fɔlɔ ye dɔw selila kununko alamisa yɛrɛ an bɛ se ka fɛn min fɔ jamanaden fanba bɛɛ lajɛlen kɔni olu jɛra ka seli araba don seli ninnu kɛlen dɔw b'u ka samɛsɛmɛw kɛ ani jamana in bila bɛ yɔrɔ jumɛn na ka dugawu kɛ an ka dɔw lamɛn ka fɔ ko bɛɛ sanbe o sitigiya la dentigiya la san caman ka ja an ka seli ɲɔgɔn fɛ ala ye ɲina san yira an na cogo min na ala ka san wɛrɛ yira an na ten bon me duwawu min kɛ maliyɛnw ye bi donba in na ala ye ɲina seli yira an na ala ka san wɛrɛ seli fana yira an na kɛnɛ ɲɛna bɛɛ k'a bila kunna sunkalo ɲuman tɛmɛna o tɛ ala bato bannen ye dɛ k'a fɔ ko sunkalo banna ko ala taara ala ma taara ala bɛ toujours donc an ka continuer ka ala bato ale bi an bɛ ala fo k'ala barikada an bɛ duwawu kɛ an silamɛw bɛɛ lajɛlen vraiment sunkalo ɲuman tɛmɛna an bɛ duwawu kɛ ala k'an ka sanw caya k'a yira an setigi la k'a yira an dentigi la san ɲɔgɔn caman an k'o seli ɲɔgɔn fɛ an bɛ duwawu kɛ an ka taba mun taara vraiment ala ka hin'u la ala ka yafa k'u ye an b'a fɔ ala ka ɲina san tɔ tɛmɛ ko ɲuman di ye alisilamɛ jama bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma n'a ye n'a fɔ an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi na vraiment insécurité a barika bonyana mais an bɛ duwawu kɛ
an ye seli an bɔla seli min na sa ani sunkalo min na Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an tila ka duwawu kɛ tuguni Ala ka se ka an ka jamana ɲɛmajɔ ka se ka na ni lafiya ye diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna fɛ sinon an bɛ yɔrɔ min na bi na bɛɛ b'a dɔn diɲɛnatigɛ ma nɔgɔ an ka jamana in a ka gɛlɛn insécurité bɛ yen mais Mali dɔrɔn tɛ a bɛ fan bɛɛ de fɛ an bɛ duwawu kɛ seli in yɛrɛ bonya n'a barika kan an ye duwawu minnu kɛ Ala ka se ka to lafiya ka na diɲɛ fan bɛɛ fɛ an kɔntɛnɛ don an ka seli la bi an bɛ sunkalo seli la an bɛ foli kɛ diɲɛ silamɛ bɛɛ Ala ka kɛnɛya sabati jamana kɔnɔ ka labɛn sabati jamana kɔnɔ ani ka bɛn sabati jamana kɔnɔ surtout maintenant an balima minnu bɛ Irak ni micro la Irak Israël tout récemment vraiment a silamɛ bɛ choqué vraiment an bɛ duwawu kɛ Ala k'o kɛ sedusu ye Ala ka an kafa ɲɔgɔn kan Ala ka jari ɲɔgɔn kan wasalam bi donba in hakili jugu donba de silamɛw bɛɛ lajɛlen bolo ka Ala tandolu bɛɛ lajɛlen na Allah subhanahu wa ta'ala sera ka nin kaloba in n'o ye sunkalo ka ɲuman tɛmɛ anw kan an sera ka sunkaloba in seli yani sun an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala tando la ni Ala y'o nɔgɔya anw ma ka anw ɲɛdaw kan ka sɔrɔ anw ɲɔgɔnna caman o tun b'a nata ka fɔ u ka se ka bidon ye o ma se o ye an bɛ Ala deli Ala ka yafa olu ma an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala tando o la bidonba in na sa fɛn min ɲini silamɛw fɛ o de ye yafa ye fɛn min bɛ ɲini silamɛw fɛ o de ye ɲɔgɔn mago to ye fɛn min bɛ ɲini silamɛw fɛ o de ye gɛrɛ ɲɔgɔn na ye ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn ma an ka jamana in a mako b'o o min na bi an ka ɲɔgɔn mago to an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na i ka dɔn o fɛn ɲiniba de ye o kɔfɛ n'an sera ni Ala ye an bɛ Ala deli Ala ka silamɛw ani dunuya mɔɔ bɛɛ Ala k'an dɛmɛ an ka se ka hinɛ ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛn na silamɛw an ka se ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye ka se ka gɛlɛya min filɛ an kan an ka se ka Ala deli a k'o de ka bɔ an b'a lɔn k'a fɔ nin tun bɛ tali kɛ seli don maa dɔw ka sira la an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn an ka jamana basigi ni lafiya ye Ala ka an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye CEDEAO ye cɛba min bila ka n'an ka jamana kɔnɔna na o ko senfɛ lajɛrɛbaw kɛlen kɔfɛ an ka o conseil islamique ɲɛmaaba ka taa se Bamakɔ sigiba fɔlɔw olu ka cidenw fo ka taa bila an ka chrétiennakaw olu ka ɲɛmaw la ɲɛma minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen b'u hakili di segin kan an ka dɔw lamɛn a bɛ daminɛ Seydou Ousmane Madani Haidara la CEDEAO kɔni nana u y'a ɲini an ka se an ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn ye jamana taacogo la Ala y'a kɛ an kɔni ye ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn ye min kɔni b'an fɛ an y'o f'u ye an kɔni ka ɲini ta silamɛya tɔgɔ la o de ye président min bɛna sigi élection min bɛna kɛ u k'u jija ka kɛ laadiriya kɔnɔ a ka kɛ tilennenya kɔnɔ jamanaden bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a la an kɔni y'o de gɛlɛya u ma Ala sago sɔn o conseil président min fɔ an y'o de fɔ ɲɛnɛ an bɛ laala min kɔnɔ élection crise de y'an bila a kɔnɔ o élection ko in fɛnba de don donc élection nata a kana taa bolo crise fana na donc o la a bɛ kɛ consensus de kɔnɔ jamanadenw bɛ bɛn fɛn dɔ de kan a ka kan ka kɛ cogo min na mɔgɔw ka ɲɔgɔnya kan o ka kɛ o kɛcogo la jamanadenw yɛrɛ ka da élection organisation cogoya la ka dɔn ka fɔ ni sen a bɛ kɛ giya kɔnɔ an bɛ CEDEAO mɔgɔw fo u nana jamana dɛmɛli min na vraiment an b'u fo k'u barikada u la an ka continue fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an ka jamana jɔ o de ɲɔgɔn tɛ ne tɔgɔ Bomboli Ɲare anw ye famille fondatrice mɔgɔw ye ko dɔ de bɛ k'an mina ko fɛn n'o découpage administratif territorial ye ko y'an ka fan dɔ de minɛ an ka commune 2 dugulenw ka yɔrɔ en 1987 ka fara commune 3 kan an dun découpage la an y'a fɔ fɔlɔ mais document min bɔra k'a fɔ ko rapport an m'a y'o la an dun ka gɛlɛn an ma k'an ka commune 2 dugulen quartier k'o yɔrɔ dɔw minɛ k'o fara commune 3 kan o dun bɛ révision constitutionnelle de la de découpage administratif ni an b'o yɔrɔ ɲini fo ka taa an sa parce que o ka gɛlɛn an ma parce que an ka maakɔrɔba dɔw de dalen bɛ o yɔrɔ dɔw la k'o fara commune 3 kan o ka gɛlɛn an dugulenw ma kojugu a dun bɛ terme de référence la découpage administratif territorial k'an ka yɔrɔ minɛ commune 3 yɔrɔ caman bɛ k'i plɛ hali o la o découpage ninnu na an famille fondatrice an b'a fɛ an ka yɔrɔ kɔrɔ o ka segin an ma a ka gɛlɛn an ma an nana de an mana kun wɛrɛ la an nana de walasa fo ka bɛn ka ɲɛ jamana in kɔnɔ olu fana nakun de ye walasa an bɛ dingɛ ninnu an ka se ka bɔ a kɔnɔ an ye min fɔ ye kɔni an ko an b'a ɲini ali maliyɛn fɛ hali bi u k'u bolo di ɲɔgɔn ma n'o kɛra a bɛ se ka taamasiyɛn fila taamasiyɛn damadɔ bɛ yen nɔ an ye min fɔ taamasiyɛn fɔlɔ ye jumɛn chrétiens ye sun kɛ ka pas que seli kɛ o bɔlen kɔ an donna nin ye sisan silamɛ fana ye sun don o la ko minnu bɛ kɛ o kɔnɔna na fo ka bɛn de bɛ fɔ yafa ɲini bi kɛ tiɲɛni minnu kɛra a bɛ yafa ɲini ɲɔgɔn ka ɲɛfɛ ala fɛ an ko n'an y'a donna ko hakilina kɔnɔ politigimɔgɔw kan ka hakilina sɔrɔ walasa fɔ bɛnkanbɛnya min bɛ yen nɔ an ka bɔ an bɛ dugawu de kɛ o la nin seli a baraji ka kɛ o kumana jamana in basigi bɛ yen o ye bɛɛ amina ko bi an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye an ka jamana ma ɲɛmaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya CEDEAO ma ɲɛma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u nana sigi fɔ kama an ka jamana kɔnɔna na olu ka fara ɲɔgɔn kan kɛlen kɔfɛ nin tun ye kumakan ye u y'a fɔ cogo min na an ka jamana ala k'a basigi kɛnɛ in kan
M5 RFP olu ka faranga kulu togola Choguel Kokala Maïga tarane o gafe ko di o ko fe Choguel Kokala Maïga ekuma min fo angalame ay kuma minu fuye o ye ka fo ko kuma bate M5 fe bi ka fo parce que M5 partout be ko mugo kelen de bena kuma ulu togola ni de kuma na M5 partout be togola an kuma ko kuma bate en fait an kuma ko kuma min fuye o kuma u fora mais kalo duru 2021 président de la transition de M5 reçoit domi kuma be a benin kon donc ayo papier ta ka duma mo rete M5 bolo yani nga papier ni duma y introduction que kufo dans te folila ka fuye ko nous e jatineke le peuple wulila en 2020 du 5 juin au 18 août 2020 la nyini min kumbe peuple malien fait ni yuta a kelente minyana borabi o transition atlantique betemana o yekle aflana niya la jahali uye dossier minuta kubu nyanabo ubake chogo mina iba don tigiti ko légitimité du gouvernement et barake chogo ani c'est-à-dire ubeta yoro mina utadon afora dron que transition c'est 18 mois ukanga sira minuta kasi au 18 mois là vraiment ko min ve senabi atemo haki atamashen dama di constitution fleni kabri mali indépendance en 1960 première république deuxième république, deuxième constitution 1964, troisième république, troisième constitution 1990. Abe Mali kadru de Asel. Anyebe minabi transition nyemoko ko cabinet werebe bo kenema tubabu cabinet de bo kenema kana constitution de la kadimalion. Anko obe o kamalion dogaya, kamali kadru dogaya, kamalion doga. Anse ka som. Ka ira fana ka fo oniye kuma bauta par exemple ni o constitution ni élection ta. Partout be ko organiser jekul kelenka simi ba organiser élection organiser. Premier c'est Diakoul Misiki pour comité d'orientation stratégique. Allez quand la question minu nyanabo. Au question nous be. Allez réunion là ni parti nyamoé. Mais ministre Beka que comme Akadai, ministre de l'administration Baka min Kadai Bouk, ministre de la refondation min Kadai Bouk, ministre de la réconciliation min Kadai Bouk. Katamachen Kelendama. Par exemple régularisation ka découpage akuma kanga focus de kon. Na emouye ministre de l'administration ya chikata région là. Fo mangawula. Si ça au segina komba donc au sekatanyo. Donc akuma kacha. C'est-à-dire ou te se bara la di. Hani mimbe malion la mulila M5 ya nyemogoyata ou hami tulaka ou ba fe ka arranger dron parce que communauté internationale de l'eau 18 mois et ni ejatimne ko 18 mois kalo konontonde bekatem so mat donc anko CDAO ma ku ka fu gouvernement autorité de transition nous ba fe manganka na wuli malla ala kan chola élection watu bien élection ku kangi jija nous de fin wo finke nous de question de là au kasro li malion kumana koro ka consensus ni yani angatani o kasani angata ka toro katla transition kana kiemoko abalodan kafone tu Choguel Kokala Maïga kanyi M5 togola anga jamana benya bi sabatira ostrafe ala kaga jamana blostraka namburae seli fitini no bise maube mishu san kusebe kaga tono e nyine kwani mishi songo mashi kunteka kunda majira hake fula ka foko mishi songo be danindema walma mishi ekado songo ekada tseka temeninga ambalodan kafo munde nanane mishi songo gele matema be yakla de anga dawlame ina ko mishi ka gele ko mo yere da yere mishi gele ka soro mishi ma gele ma so la mali jamana yi ba mara be ga jamana mina ni ra jatimina ni mishi kwata ka son laje ibaye ka fo a peseli daga dila yere ni mishi kuru yere sane sa mishi yere finalement yere prefixer yere tala ba bisa mishi be ta fo wa bidu ba binani wa biur yo ina mishi go aga gele parce que mo mishi go gele ya parce que mishi boro ko ni mali la yine parce que mishi bo na ra klendro yine parce que be mo murta na jiginara donc boro klendro na mishi ko yore mishi ko gele ma fo moi en flo galade la parce que il belo ma jamana kono bi mo be sira ta vaji la o de mi ko galère ma fo moi o drone du o galade drone be baba kono to fu rati misi galaya ni misi no ga ko ni bebo don mo fo lo mere bo kala ma fo lo muso mun basula ta sani e fo parce que bi na so wore be koloma be ma durun binanna buma be ken woroni donina be moron binani yoro do ke ma woro pirigilin tala o di ko yoro la don iba don afo baka nga gele wala misi ko ni salon ta chega ja ze ni nan tay koron fe kele se mala ko koron fe kele na sisa be mo chama nga misiu mnola o do fagara ko ka bagan genga tap mo bolo fene ka gele bolo ka gele bo bu ka gele misi yɛrɛ mara yɔrɔ fɛnɛ bɛ sara o bɛɛ la sa o de farala ɲɔgɔn kan sa o de misi ko gɛlɛya yɛrɛ o différence ba de b'a cɛ bon samiya fɛnɛ ma don kɔrɔnfɛ minnu bɛ Côte d'Ivoire o misiw fɛnɛ ma se nali ye fɔlɔ parce que binkɛnɛ tɛ yan quoi. An baloden k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye an bɛ dugawu de kɛ gɛlɛya fɛn fɛn b'an ka jamana kan yarabi ala ka gɛlɛya ninnu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana sin na n'o kɛra misiko nɔfɛ seli tɛ se ka taa ni dala dumuni minnu tɛ olu fana sɔngɔ o kun tɛ sɔn fan caman fɛ sugula dala dumuni fɛnw piri kɛrɛnkɛrɛnnenya olu sɔngɔ
dɔw b'u hakila di o kan an ka dɔw lamɛn. An ka sugu kɔni sugu man di sisan dɛ. Bon a bɛ se ka kɛ sini a bɛ se ka ja n'o tɛ bi kɔni sanni foyi de tɛ sugu la bi. Logo ka gɛlɛn san. Hali ni seli tɛ nin wagati la logo ka gɛlɛn. Tilema de don logo tɛ kumaya bɔ epi fɛnɛ logo bɛ misɛnya. Sisan Mali minɛn dɔrɔn de bɛ an ma gɛlɛya. Minɛn kuma dɔ la minɛn bɛ dɛsɛ o de don n'o tɛ minɛn kɔni ma gɛlɛya. Jama ma gɛlɛya pomme de terre ma gɛlɛya. Sugu tɛ yen. Aw bɛ débrouiller la. Sugu kɔni tɛ yen. An bɛ débrouiller la. Dɔɔni. Pomme de terre yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan pomme de terre sugu fila de bɛ yen. GDSM ta ani Sikaso ta. Sikaso pomme de terre kɔni prix bɛ yɔrɔ min na sisan o bɛ fo 70. Bon GDSM kɔni ale bɔrɔ yɛrɛ bɛ taa sisan fo 1500. O bɛ n'a fɔ kilo 1 60. N'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kuma o kuma ni fɛti ɲɛkɔrɔla ninnu sera fɛn ninnu sɔngɔ a bɛ yɛlɛn quoi. Bon sisan an kɔni bɛ ka jateminɛ min kɛ an bɛ k'a ye k'a fɔ vraiment sanni tɛ yen quoi. N'a fɔ wari de tɛ mɔgɔw bolo an min don an ma se k'a dɔn. Parce que ka kɔrɔ seli ɲɛkɔrɔla ninnu na i b'a ye nin waati b'a sɔrɔ sugu falen don mɔgɔw la sanni bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ. Seli ɲɛkɔrɔla la fɛn bɛɛ de bɛ an b'an sigi n'o ye parce que n'i bɛ fɛn fɛ ni seli sera dumunifɛn min ka di ye hali n'a sɔrɔ n'a gɛlɛyara i b'i jija hali n'a kɛra dɔɔni i b'a san i b'a dun o tɛ fɛɛrɛkɛla fana parce que olu fana b'a ta gɛlɛya de an fana b'a sa gɛlɛya de. Kalana ka fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ na an bɛ dugawu de kɛ gɛlɛya in yarabi ala ka fura kɛrɛnkɛrɛnlen d'an ma la sango gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ bi n'a bɛ ka bɛɛ dabali ban ka se ka gɛlɛya in kɛlɛ ka bɔ an sen na a kɛlen bɛ sogo fatalen bɛ muru da ka ko ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na cɛba dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko Mamadu Konate e ka dɔn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ an fa n'a mɔkɛ ale ye cɛsiri min kɛ an ka jamana kɔnɔ na o ma dogo n'a ma ɲɛ k'a fɔ an daɲɛ nana a ka dɔnni ye kolokuru file ɲama ka ye don dɔ na de timiya ka tɛmɛ jamana ɲɛmaw ye wulikajɔ kɛ san o san a ka fatuli n'o sankɔmɛ sera wulikajɔ bɛ kɛ ka taa sɛlɛ la n'o y'a kaburu ye o kɔfɛ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma o tasibila in kalanso minnu tɔgɔ dalen b'a la olu kɔnɔna na ɲinɛta in kɛra a ko ɲɛmaya tun bɛ an ka Mali minisiri ɲɛma bolo minisiri bɛ seko ni dɔnko kunna n'i y'a sɔrɔ ye ka dɔn ka fɔ an ka jamana kuni kɔrɔ Alpha Umaru Konare ale denmuso ye Kajatu Konare maa min na u taara ɲɛrɛla sɛlɛdo la ka t'u ɲɛ d'a kan ye o senfɛ minisiri kuma min fɔ o filɛ. Tasibila don do ka se président Konate ma parce que bi 11 mai o y'a ka ban ni san 65 de an bɛ se ka fɔ a jansalidon yɛrɛ de ne parce que an bɛ ka président Mamadu Konate jansan an y'a daminɛ ɲɛrɛla kaburu don na président dalen bɛ yen nɔ mais président n'a balima bɛɛ de dalen don na a don a somɔgɔw an bɔra kaburu don na an nana place Mamadu Konate la pionniers y'u ka chant kɛ pionniers ye chant min kɛ Ima la jeunesse chant kɔrɔba de don tun nka miiri la président Modibo Keyita de y'a ɲini Gologo fɛ o ni Seydou Badian k'u jija u ka fɛn kɛ u ka fɛn to u ka dɔnkili to min b'a to mɔgɔ tɛ ɲina président Konate kɔ donc an taara place la an y'o lamɛn premier ministre ye déclaration forte kɛ famille yɛrɛ fana ye kuma ta ka déclaration forte kɛ an nana ko kuncɛ ni école in ye ni école min tɔgɔ dalen b'a la n'o ye complexe scolaire Mamadu Konate ka exposition de photo kɛ yen nɔ an y'o kɛ miiri min na an tun b'a fɛ k'a kɛ denmisɛnnin minnu bɛ yan nɔ u k'a dɔn k'a fɔ école sɔgɔ dalen don an ka fasoden giriman de la tun u ka se k'a dɔn mɔgɔ min don u k'u imprégner a ka idole la a ka miiri a ka hakilinata u ka se k'u fana bila sira an bɛ se ka min f'u ɲɛna u fana k'u jija u ka taa k'u ka vie ɲɛɲini k'a dɔn an bɛ baara min na nin y'o dɔ ye photo bɛ yan nɔ mais livre denninw bɛ yen nɔ famille yɛrɛ bɛ yan nɔ historien bɛ yan nɔ monsieur le ministre la o yɛrɛ ye baara caman kuma caman fɔ président Mamadu Konate kan an bɛ se k'o de ɲini u fɛ u k'u ka esprit de curiosité développer pour que u ka se k'a dɔn ni mɔgɔ minnu nana mɔgɔ jumɛn tun don mɔgɔ minnu ye Mali kɛlɛ kɛ fo k'an se indépendance la u k'a dɔn mɔgɔ minnu don miiriya min tun b'u la hakilina min tun b'u la. an balodan k'a fɔ ni tun ye minisiri min bɛ yen ni o ɲɛsinnen bɛ seko ni dɔnko ni danbew sabatili ma an ka jamana kɔnɔ ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na dɔ wɛrɛ tɛ k'a dɔn bi an ka jamana kɔnɔ n'i y'a mɛn naji dɔ de su don fɛɛrɛ balile bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ na hali bi ka maaw hakili lajigin n'i y'an ye bi e ka dɔn jamana kɔnɔ kalan na walima n'i y'a ye fɛn o fɛn na bi fo an ka dɔn ko maa dɔw de ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ an ka jamana tɔgɔ la ka se k'o tasibila kɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka ni silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ala ka hinɛ k'u bɛɛ lajɛlen ka badabada nɔgɔyaw bɛɛ lajɛlen n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ Gabriel Touré Bilama o kɔni kuma cayalen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ k'o sɔrɔ kɛ baarakɛlaw yɛrɛ ka fɔ ka ɲɛma n'o ye Ablaye o tali kɔni u sɔn cogo si kelen na u ye fara ɲɔgɔn kɛ dɔ fara ɲɔgɔn ka tila ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye o kumatigi tun ye maa min ye Dr Jire ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Maintenant n'a bɛ fɛ ka directeur nommé a bɛ se ka taa Kidal comme directeur
Absekata Tombouctou comme directeur, Absekata CCRF Dola, problème ta là. Mais pourquoi que Gabriel Touré, on a consommé au début qu'à fond, peut-être comme Warbe sur Gabriel Touré là. Warko Teo, Nebika Moufo, Malien oui, avec faux acquis démocratique, comme Malika Seka Dokotro Sosro, Moumé Malien Wassa, Aubé Niger président, Aya Bois du Sukuna, Haklila. Au faka jamana na hôpital ka bo nyebeka 45 milliards a docteur Sauma e bollo sanfé ene ko pourquoi wote se ka ke malla sanu abe malla jama abe malla abe made abe malla fen bebe malla mais haklina ma munu ban diriger fuka bla hakil de la kube se ka docteur so nyuma do jo ko be se ka ke Gabriel Touré donc ni fait bi ni yere makanga ke discussion e be na directeur ni abe na jonde mara atena nu de mara. Mais nous ko sisan ku ka mo be ku ba fait kuma talaw c'est pas que non gouvernement est asirana kusirante ne ba do awde anga fama ya te sirawnye en sonoma mais amemu fodro aka jamana deun lame bi ne fembe de ka transition soutenue ba do neni etara farabugu galon uche chawbi ka bolituma neni etara farabugu bisi fale médicament ni fembe la ere ko kuma e be ne do antara la. C'est pour soutenir les autorités de la transition. Et puis, moi, je suis armée contre là parce que n'y a pas armée de civils dans la contrôle. Armée, ne dogoni fagilin bagila be armée là. Ne balma do sara armée là. Moi, je faut quand même armée do o galonere, mais ambe chien fana de fo. On de bora M5 litila. Gabriel Touré moro ou des blessés nous be opérer fou. Wa Faisal est blessé follow mumbina. Pierre, professeur Pierre de a opéré. Ni na de opéré. Faisal connaît jire ne be de don. Keleni ayake. Na yo ni kele jo ayo malijan. Ne ko ne be sa wa sara fana list fin sans fin ya opéré mais asa. Ko kele be se ka to nchukudi. Nete ante ka doni kele la fin were ko so. Ango malien de ko maligura. Ango malien de kanga yere don. Ango malien ka kana sram machide. Parce que ni aye bi Ibrahim Boubacar Keita Tara. Malien do de sarao ni ay nous nana c'est parce que do de bora kenema sunu kunde naw do kundo nenteo donc anga ñogon famu quoi il faut que bi respect la malien ga tien fo ñogon ambamuso de besa bi Gabriel Touré néonatologie ou kana kata legeke est-ce que Mali président nana Gabriel Touré là depuis à nomena donc au conseil de B ambalodan kafo ni tu metaliga docteur Jirela anga jamana basini la fio bena sera sera fe ala kanga jamana blo sera ka nambura e ambalodan kafo bi mi karo ka fo kulu keranga lembe mi no sigile manga jamana kona na bara ubuseke ke tuko mina wati min fora franyela fanga manyama ufe kala tola yele makobu na seke ke tuko jumende la okulu be wele ko kosem ambala na ka fo chebado Idrissa Traoré ale ba nyefanye bara min fo le lembe yele ba biseke ke wa anga Idrissa lame c'est vrai mo chama baraka fo ko abikeleya anka ke wakati korongoro ni ngono an kono mo ame minini kosem na oye beka franyon kan pour ganga ben kola ni kala fini meke anga ke ni alternative wuro fone be anko fo mais bi amiro na bi anga barake ni chronogramme ntira donc na barake na absaka ke tanyefe na ya yeko filido bala ensemble bebo corriger bo bara anticipo to anga nyema udromblo parti politique nyinga dola kenyere jegulu ne société olu nyinga dola a keli anake balia olu de go décider calendrier fenye a kaksa parce que au moins ça va to amanta na bladon parce que be ko ko kan calendrier bora bon mana fene ba ka kan be ka kuma mais amero na bi kan ga franyon kan anye de fo autour kan fene ke ka be franyon kan pour ga kangele fo in kala fili meta avec ke wati mi ou na be teme to mina malen be ka jenayi anga timeti abato antena problème tamaso ni ame kala fili fo mais ambulo ko samna antisikata kala fili na te ni ama yelemali do 7 dollars c'est-à-dire 7 dollars charte des partis politiques bola loi électorale bola constitution bola nous ça sont bayi no yelemalu make angata élection ata abikele o déjà o yelemalu bolo dara parce que gouvernement yi jekulu do blessing en neuf mois cause o bo barala donc quand beka faranon kan anga ingénieur fin o réforme me se ka keto na parce que réforme ku yemuyi anye gela mun so anga so to ashila parce que nantarata élection fenela na ma yelemali do sebona parce que sababu yi anye problème 2020 na amena nyona reso ala kan kishama ala ko dugo mene yarabi ala kan kishama ala kana gela foi anga jamana konana anga oye mimbe na besega farfara do mawni ngonje ala kan kishi o kololoma namburai ambala ka fo bi me karo ka fo kulu do ay olu wuli lembe ku joka ira ka fo flafla manani anga jamana konana o yeli ka sego kelo bu wuli ka joka ka tayro la ko lu tomondomo uye barabi ni ya sorna sigile mesenga anna faimu ya nubu ka kemu ngama kulu nyere nyema no eje kulu doye anyema e alusi se ale ba nyefo angalame
donc an bɛ fɛ ka yira maliyɛnw na manani min filɛ nin ye a bɛ ka jamana tiɲɛ a bɛ ka an ka dugukolo tiɲɛ a bɛ ka baganw faga ni ba y'a dun a bɛ sa ni saga y'a dun a bɛ sa misi mana dun a bɛ sa wa dugukolo yɛrɛ fana tiɲɛnen don ka sababu kɛ i mana sɛnɛ kɛ cogo cogo ni mana b'a jukɔrɔ a bɛ tiɲɛ donc an bɛ ka yala ka message di maliyɛnw ma surtout an ka place de l'indépendance la yan nɔ k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna ko nin baara min filɛ nin ye an tɛ ka kɛ an ka nafa kama oui an ka nafa ye min ye n'a sera ka dabila o nafaba bɛ kɛ anw bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ k'an bɛ k'a kɛ an yɛrɛ ka dunda kama an tɛ k'a ko kama an bɛ k'a kɛ an ka jamana in a ka jɛya ka nɔgɔ bɔ an ka jamana in kɔnɔ parce que a misaliya ye jumɛn ye ne taatɔ faransi 2004 jamana wɛrɛw tun b'an fɛ yan an fara ɲɔgɔn ka baara kɛ an taatɔ faransi aéroport sera la u ɲɛ b'a la yɔrɔw nɔgɔlen don manani min fɔra u y'u ɲɛ kɛ ko an ka jamana ma donc ne ko non u b'u jo fɛ fo k'an ka kɛlɛ kɛ ka nin ko in dabila donc o misaliya de bɛ ne bolo tout le temps k'a ɲɛsin Mali autorités ma k'a ɲɛsin maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma manani ko in a ka dabila ka bɔ jamana in kɔnɔ a filifilili ni hali ka dumuni k'a kɔnɔ k'a dun a si man ɲi voilà an ka message b'o o de kan proposition min b'an bolo fini hali ni ye coton san fini coton ma n'i y'a san ka taa n'a ye i ka tailleur kɛ fɛ yen ni mètre 3 b'i bolo mètre 1 i bɛ se k'o kɛ sɛki kelen o tɛ sɛki 3 i bolo donc sɛki 3 n'i bɛna taa i bɛ kelen k'i ka buru san n'a ye i bɛ kelen k'i ka nan san n'a ye i bɛ kelen k'i ka charbon san n'a ye o bɛɛ bɛ dépend i yɛrɛ ka organisation cogo la n'o bɛɛ ka gɛlɛn an ka segiw bɛ yen nɔ mun bɛ dilan ni bɔ ni fɛnw ye filenw bɛɛ bɛ yen nɔ fɔlɔ an baw tun bɛ taa sanni kɛ olu de la nasan segiw bɛ yen ani an ka tissu ninnu o bɛɛ bɛ se ka kɛ k'a remplacer. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun y'olu Sise ka u y'a fɔ cogo min na min ye basigi ni lafiya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana kɔnɔ na u bɛna sira min fɛ ka se ka jamanaden bɛɛ lajɛlen bila lafiya minɛ kɔnɔ Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ min ye musolaka dɔ ye selifeere senfɛ u ye wulikajɔ kɛ muso dɔ ka ni wajibi kolokolo ale la ka taa n'a den ye musolaka in yɛrɛ yirimajɔ ka don a bɛ feereli kɛ yirimajɔ dɔ fiyɛ la mairie kɛrɛfɛ a baara kɛlen waati min na an b'a lɔn k'a fɔ a ye wulikajɔw kɛ min ye ka dɔn k'a fɔ Mohamed Samake ale ni Adama Mayiga bɛɛ jan tɔgɔ la olu ye ɲininkali k'a la musolaka in ye kuma min fɔ Mariam don an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mariam Kone ne feere ka yirimajɔ sugu de la n bɛ den fini de feere yen nɔ seli feere don sufɛ san ne tun bɛ ka na an kɔrɔ npogotiginin mɔgɔ dɔ de don a taara san na don an ka parasol jukɔrɔ an y'a filɛ san na minɛna de ye sisan nɔ san yɛrɛ tigɛlen dɔɔnin ne ye den bamu ka taa ni den ye so ka taa si so dugu jɛlen ne nana ka na sɔrɔ yen nɔ 6h ma se 5h ma tɛmɛ ne n'a sɔrɔ san wɛrɛ nana ka ne to so ka ji don ne ka finiw kɔrɔ ka finiw jukɔrɔla bɛɛ ɲigin denmisɛnnin na mɔgɔ dɔ bɛ ne bolo fɛnɛ sira ne ka minɛnw kɔrɔ yen nɔ san ne tun bɛ ka na o fari bɛɛ ɲiginna ɲɔni ne ka den d'o ma den yɛrɛ tun bɛ ne kɔ la ne ye n jɔ n ka minɛnw kunna dɔrɔn a nana ka na ne kɔ karisa e nana ne ko awɔ n ko ne nana k'ale ma se ka taa so k'ale tun na ci min kɛ k'o ma kɛ k'ale ma se ka taa so o la o kɛlen min a y'i sigi an ka sɛsi kɔnɔ ne de ye n biri n ko ji donna ne ka minɛnw kɔrɔ tan n ko n bɛna n ka minɛnw tɔmɔ o y'a sɔrɔ san dɔɔnin bɛ ka na san yɛrɛ ma tigɛ yɛrɛ ka s'o ma a ko ne ma ko karisa ko den de yan nɔ ko n bɛna den minɛ ko ɲɔni k'i bɛ n den ye ne ko ahan ne ye den da sen kan o la a y'i sigi ni den ye a yɛrɛ mɛnna dɔɔnin sigili la ni den ye sɔɔni selen a wulila ka den bamu a kɔ la ne hakili la n ko o bɛɛ a bɛ ka den nɛgɛ ɲɔni ne ka tila a ye den bamu sisan nɔ a jɔlen ne fɛ baro la a yɛrɛ mɛnna baro la kojugu san n'a jɔlen dɔɔnin a y'i kanto ne ma k'ale bɛna buguli san ko chaîne complète san ko ka tila k'a kun digi ko k'a sen ɲɛgɛn ne yɛrɛ ye n kanto o la n ko dugu ma jɛ fɔlɔ k'e bɛna o bɛɛ kɛ bi ka sɔrɔ ka taa so a ko awɔ o bɛɛ kɛlen ka sɔrɔ den b'a bolo sɔɔni a ye jɔlen to ko chaîne complète tigi dɔ filɛ nin ye k'ale bɛna o kunna dɛ ne ko ayiwa n ko n y'a mɛn n'i tɛ den de a ko ayi ko n bɛna da chaîne tigi kɔrɔ yan nɔ sanga na ne ko ɔhɔn a y'i kɔ don min kɛ denmisɛnnin min bɛ ne bolo n'o bɛ taa san 14 ɲɔgɔnna na ne y'o bila a kɔ ne ko n ko karisa n ko nin su ka taa n kana taa ni den ye n ko taa nɔfɛ n'a bɛna taa dɔrɔn i jɔlen to i ka n wele k'a fɔ den di yan nɔ a de y'i kɔsi sisan k'o y'a kɔ o ɲininka k'e bɛ ka tugu ne kan ko e hakili la ne bɛ ka taa ni dɔgɔnin ye ko ne tɛ ka taa ni dɔgɔnin ye koyi ko na n ka taa ka sɔrɔ i jɔ bugulitigi kɔrɔ ko denni ma k'ale m'a ɲɛna buguli ye o ko k'u ka taa ɲɛfɛ taa lajɛ ka sugu la munumunu ni denni ye sa fo ka taa se gitɔrɔn tigɛ yɔrɔ ma a ye gitɔrɔn tigɛ o ɲɛmugɛ ɲɔni o k'a fɔ k'a bɛ gitɔrɔn tigɛ a tunun o la k'a taa o la kunu sɔgɔma 6h wagati fo sisan den ye cɛmannin ye a nungala ka jan dɔɔnin mɔgɔ fa lafin don ni mɔgɔ min sera ka k'a ye fɛ ne bɛ yirimajɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ni mɔgɔ taara k'a bɛna san dɔ don i fɛ i tɛ se k'a fɔ karisa bɔ n ka fɛn jukɔrɔ ne ni n sigiɲɔgɔn ne sigiɲɔgɔn yɛrɛ tun bɛ parasɔli jukɔrɔ an tora o bolo ma sa mɛ si ma se k'a fɔ karisa muso ye e tɔgɔ si ma se k'a fɔ i bɛ bɔ min ye taa ni den ye nin cogoya in na ta ma se k'a dɔn a bɛ togo togo. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Mariam Kone kan ye kunnafoni labanw na ko den tilala ka ye
den min be n'i y'a sɔrɔ ni den n'a muso y'a suɲɛ ka taa n'a ye a taalen ko a taara den ka se ka a somɔgɔw ka cɛ wele k'a fɔ ye ko ale den sɔrɔ a na kɛ o kunci yan fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ko a jiginna den sɔnna sufɛ den kɔni ma sɔnna fiyewu a bɛ kasi cogo min na a bɛ kasi ten fɔ cogo la o kɛra mun kɛ n'ale ko a bɛ sin di den ma den tɛ sɔn fiyewu ala y'a kɛ cɛ nana mun kɛ walima na kɛ cɛ suma dɔ u y'a fɔ an ye cogo min na o de wulila ka taa nɔnɔ san ka na di den ma dugu tilalen den ye nɔnɔ min kabini o kɛra o waati kelen kɔnɔna na kunnafonidilaw kɛlen kɔfɛ ne ka jaw cari walima ka se ka wulikɛjaw kɛ ni kunnafoni carila fan bɛɛ lajɛlen fɛ dɔw nana siga o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen a yɛrɛ somɔgɔw de den minɛ fɔcogo la ka n'a di polisiso la n'o ye tɛrɛjɛ arrondissement ye u ye min fɔ an ye kunnafoni na fɔlɔ o ye nin ye min jabajɛlen bɛ an yɛrɛ bɛ taa sun kɔrɔ ni ala sɔnna ma Mohamed Samake ntɛnɛndo a kunnafoni fana kɛ fɛn fɛn den somɔgɔw ka ɲininkali bɛ taa k'u la jaabi mana sɔrɔ la o de ye tiɲɛ ye ntɛnɛn nata ni ala sɔnna ma o jaabi na di aw ma an bɛ fɛn min fɔ an balakaw ka sabali tulotigɛ kan ka fali sɔmi sa n'a tuma ye ala k'an kisi an da tɛ se fɛn dɔ ma k'o sɛbɛn kɛ ni kungo bɛ u da la kuma dɔw bɛ yen olu fɔli bɛ kɛ gɛlɛya ka ɲɛ suma nka e de ye cɛman min dɔn maaɲumanya foyi k'a to u ka n'e kɛrɛfɛ ka tila ka kolokolo e la e t'a dɔn i t'a suma dɔn den ye foroba ye o ye kuma ye dɛ tiɲɛ don bɛɛ bɛ jɛ a la a kɛwale fɛ walima den kɛcogo fɛ nka e yɛrɛ den ni bi ta i b'a sɔrɔ dɔ bɛ se ka ɲɛ i ma denbatigiya la k'a fɔ ni gɛlɛya b'i kan kow mana tiɲɛ e ka dɔn an bɛ tiɲɛw nɔfɛ dɛ n'a fɔra bi ko caman bɛ yen ɲumanya caman bɛ yen bi a bɛ tila ka taa kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin ma a dabilali bɛna ɲini ka fusaya n'a kɛli ye denbaw ka sabali nin n'a ɲɔgɔnna caman n'a taara ka ɲɛ suma dɔn u ka muru caya yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la a ka fɔ i ka jugu o ka fusa i den min b'i bolo dɔ ka n'o naga cɛ ka taa n'o ye an bɛ fɛn min fɔ n'o ye ladilikan ye ka ɲɛsin an balaka bɛɛ lajɛlen ma denbatigiw u k'u hakili to denw na kosɛbɛ ni ɲɔgɔnna gɛlɛya caman bɛ yen n'a y'u sɔrɔ i yɛrɛ dabali bɛ ban fɔcogo la an ka sabali an ka dɔn den min b'an bolo a b'anw bolo dɔ bɛ yen o tɛ k'a sɔrɔ dɔ yɛrɛ bɛ yen o bɛ se k'i ta k'a kɛ fɛn bɛɛ ye i hakili to i ta la ala k'o hakili ɲuman di an bangebaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya an balakaw bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Dambele e kɛlen bɛ ka mun labɛn an karamɔgɔ an taga Niger jamana kan jatigɛ walekɛlaw bɛna Niger dugu min bɛ wele Fonio n'a bɛ Tilabiri mara la o kɛra sababu ye u taara maa ninnu sɔrɔ seli ɲɛnajɛ de la u ye mɔgɔ 5 bɔnɛ u ni na fo nin yɔrɔ in na jatigɛ walekɛla ninnu taga fama dɔn n'an bɔra yen an taga Senegali jamana kan Senegali kɔnɔna ko minisiri y'a lakodɔnniya k'a fɔ ko yɛrɛmaforo kalata mina kan ka kɛ k'a bila la san 2022 wagati la o ma bɛɛ fanga sina dɔw ma ɲɔgɔn sama b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni waati in na n'an bɔra an taga Togo jamana kan ni ye musolaka dɔ ye n'a furucɛ de karila ɲɔgɔn na ka sababu kɛ ko cɛ bɛna muso filanan furu ka fara a kan ɲɔgɔn sama in gɛlɛyali ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ka kɛ fɔ ɲɔgɔn ko ba ye a filɛ ka taa cɛ dalen sɔrɔ sunɔgɔ la ka tulu kalama ta k'a bɔ cɛ in kan cɛ ɲɛda cɛ kɔ a kɛra sababu ye cɛ yɛrɛ ka filɛli yɛrɛ danna sira la n'an bɔra yen an taga Madagas jamana kan jamanaden mɔgɔ 1,000,000 ani kɔ ɲɔgɔn kɔngɔ de kelen bɛ ka kɛ kɔngɔ jugu de kelen bɛ sababu ye ka mɔgɔ caman degun ni wagati in na mɔgɔ 4,000 taga jugu kosɛbɛ ko ne laɲiniw ma kɛ ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin jamanaden ninnu ma k'a bɛ kɛ tiɲɛniba de an karamɔgɔ ye min sɔrɔ ni tiyolu dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka samasama kɛ ka ɲɛsin an lamɛnba cɛman fara musoman kan Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ala ye ɲinɛ yirana cogo min na yarabi ala ka san caman yirana ten sini kɛnɛya yarabi ala ka kɛ k'an ka bato kɛlɛ bɛɛ lajɛlen minɛ ka haminankow nɔgɔya ɲi sago jugu sago ala de bɛ anw yɛrɛ kelenna bɛɛ lajɛlen sago dɔ sago min bɛ n'o da ka d'an na ala k'u kan ye ka hinɛ an ka tabaw la ka yafa k'u ma k'u kaburu nɔrɔ u y'an kɔn kitemina ala k'o nɔgɔya n'u bɛ taa jama ala k'o nɔgɔya ala k'anw yɛrɛ ɲɛni k'an da don kɔnɔ aw bɛɛ samɛ fatigɛla batigɛla musotigɛla dentigɛla sɔrɔtigɛla kɛnɛyatigɛla san ɲɔgɔn kɛmɛ aw an ka jɛ k'o seli n'an ye denmisɛnnin ala k'an kɛ makɔrɔba ye n'an ye makɔrɔba ye yarabi ala ka kɛnɛya ka se k'o sindi an ka jamana yarabi ala k'a basigi an haminanko fɛn fɛn bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ ni ala ta bɛ bɛn ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ka jamana bilama a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ na se masaramani ala k'an ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ na k'an segin a kɔrɔ la an bɛɛ kun bɛ fɛn min lajɛ an ka jamana kununko k'a ja ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan an bɛ fɛn min fɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn